Auzubillahi minasyaitonirrajim. An bɛ Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn. Nin y'an sigilen an ka émission Mandiga n'o ye Gerebuka ka fayida ye. Yani an ka fayida daminɛ n'Ala sɔnna ma an bɛ an ka sɔli ɲuman kɛ. N'o ye Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima kulika wal khatimi lima sabaqa nasril haqq bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim. Haka kadrihi al-miqdari al-azim. An kɛlen k'an sinsin n'an ka sɔli ɲuman ye. An b'an fa n'an baw fo n'an ka sababu ɲuman n'o ye zikiri précis directeur yɛrɛ. Mɔgɔw b'an dɔn mun ye n'Ala sɔnna ma an bɛna adamadenw lawuli ka bɔ sunɔgɔ la. Sunɔgɔ jumɛn de don dɔnni ɲɛ jirali kan. Cɛ kelen min sigilen don Mali kɔnɔ Mali kɔ kan dɔnni kumabɔli la an bɛna don ka fɛn dɔ di mɔgɔw ma nafakɔrɔ la bamanan laada la ni mɔgɔw ɲinalen don fɛn min kɔ. Adamadenya bɛ sinsin cogo jumɛn du kɔnɔ mɔgɔninfin gɛlɛya bɛ ba in na cogo jumɛn an bɛna an da don dakuruɲɛ nafa dɔ la ka di an balakaw ma parce que bi bi in na i b'a ye furusa cayalen don. Cɛw ko musow ma ɲi musow ko cɛw ma ɲi a bɛɛ ye an ka ko kɛta dɔn de ye n'i m'i ka ko kɛta dɔn furu kɔnɔ i b'a ye tɔɔrɔkow bɛ na a bɛ na ni mankan caman ye ko mɔgɔw ka video nin ta ko abonné o ka a partager an bɛna dɔn ka nafa dɔ di adamadenya logique kan ne kɛla muso ye muso min bɛ yen nɔ ko sigiyɔrɔ de ma diya i la cɛ somɔgɔw fɛ ani e yɛrɛ ni i cɛ ka société k'a bɛnnen tɛ toujours n bɛna kuma ladɔn bɛ fɛn bɛɛ la an bɛna di dugumakolo yɛrɛ ladɔn ka bi ni mɔgɔ caman b'a dɔn k'a cɛ k'a fili ka sɔrɔ nafaba de b'a la Alahu akibaru dɔnni ye tiɲɛ ye i mana wɔrɔ fura sisan k'i ka ɲama cɛ wɔrɔ fura mugumugunin mun to yen dɛ ne balimamuso nin ye magoɲɛfɛnba de ye e yɛrɛ ka société kɔnɔ i b'i jija i bɛ ji dɔ de ɲini ji min bɛ se k'i sanango n'Ala sɔnna ma wɔrɔ fura bugu in tɔ dɛ a kɛ o ji la dɛ haminako min b'i la i ka foyer kɔnɔ haminako min b'i la i n'i cɛ ka ko kɔnɔna na bɛn kɔnɔna na i b'o de d'a kan i bɛ koko kelen dɔrɔn de k'a la n'Ala sɔnna ma i man'o kɛ diɲɛ haminako o ko la du kɔnɔna na parce que adamaden bɔra ji ni bɔgɔ de la o y'o ko nɔgɔyalen ye hɛrɛ sira la e min ye cɛ ye n'Ala sɔnna ma i ni muso ka se ka mankan ni tɔɔrɔkow b'a ka société kɔnɔ i b'i jantoli jumɛn de la i y'a faamu minnu o fɛngɛ de di mɔgɔw ma o ka se ka a ta ka baara kɛ n'a ye i y'a faamu n'i kɔni ye muso furu ka ban ko dɔw de bɛ yen i k'a k'i janto o la o ye jantona jumɛn de ye i kana sɔn fiyewu n'i b'i ka kulusi don ni ceinture ma don ka kulusi don i la ka ceinture don a kan ka sɔrɔ k'a fɛngɛ i bɛ ceinture de don kulusi la fɔlɔ ka sɔrɔ k'a don i la parce que ne y'o kɛ siri dɔ de don mun bɛna kɛ e ni muso cɛ ko ye ko mun bɛ yen nɔ n'a bɛna kɛ tɔɔrɔ ko ye parce que adamaden b'i yɛrɛ siri du kɔnɔna na n'i bɔra i b'a ye juguya tɛ ban toujours a bɛ mankan misɛnmanin na a bɛ k'a kɔnɔ ko mɔgɔ de b'a la k'a ɲɛɲini k'a sɔrɔ e min ye cɛ ye e yɛrɛ de b'a la ka ko dɔw caya n'i ka ko kɔnɔna na o kelen fana n'i bɛna fɛn di muso ma i y'a faamu wari fara fɛn dɔ kan kana to k'a di ni numanbolo ye parce que i bɛ fɛn o fɛn di mɔgɔ ma numanbolo la ou bien mɔgɔ baarada ye ni mɔgɔ b'i fo i bɛ numanbolo de kɔrɔta o ye i tɛ bonya sɔrɔ wa a ka ca Ala fɛ fana bonya tɛ den kɛ i tɛ se ka bonya da mɔgɔ kan o bamananya logique an bɛ se ka mun fɔ mɔgɔ ye fɛn bɛ fɛn ɲɛ n'i y'o fɔ fɛn b'a tiɲɛ fana i b'o fɔ quoi o kɔnɔna na halisa an bɛ taa an ka nafaw kɔnɔna na so kɔnɔna na. Voilà n ko ni mɔgɔ bɛ yen sisan n'i b'i kulusi de don ko ceinture b'i kulusi mun na kana kulusi don i la ka sɔrɔ ka ceinture don a kan quoi i b'i ceinture de don kulusi la fɔlɔ ka sɔrɔ k'a don i la o de cɛ ka ɲi nka ne ye kulusi don ka sɔrɔ ka ceinture don a kan k'a siri a ka ca Ala fɛ a bɛ kɛ siri jugu dɔ de ye i n'i ka ɲinifɛn cɛ. Parce que i bɛna bɔ ka taa kɛnɛmana de la a dɔw la i tɔɔrɔlen bɛ bɔ so kɔnɔ i tɔɔrɔlen bɛ segin parce que ceinture bɛ nin kɛ adamaden na i ka société kɔnɔ muso fana kana fini nɔgɔ caya du kɔnɔ k'a fɔ i bɛ ko bɛɛ bila baarakɛdenw ma ou bien i mago tɛ ko la quoi n'i cɛ bɛ to ka bɔ baarayɔrɔ la ka don i ka fini benbennenw ka denmisɛnninw ka fini na i b'a sɔrɔ a tɛ se ka ɲuman bɔ ɲɔgɔn ɲɛna siga kɔni t'o la nin tɛ mɔgɔ ka dabali jugu ye nin y'aw yɛrɛ ka foyer kɔnɔ mun ma fɔ a ɲɛna quoi n'i bɛ kulusi don o cogo la i bɛ ceinture de don a la k'i sigi ka n'i jɔ k'a don i b'i sigi de ka i sen fila don a kɔnɔ ka sɔrɔ ka wuli k'i jɔ cɛ o cɛ n'i baarada kalo i b'a sɔrɔ i bɛ bɔ hɛrɛ la i bɛ don hɛrɛ la société kɔnɔna na o ye du min bɛ yen nɔ ni aw bɛɛ kan k'a janto a ka foyer la hali bamanan kɔ kelen kelen min filɛ nin ye gɛlɛya kojugu de donna i ni muso cɛ fara muso kan kuma dɔ bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ hami bɛ yen gami bɛ yen a ka foyer kuma dɔ bɛ yen n'a ko k'a bɛna fɔ mɔgɔ wɛrɛ ɲɛna o ka don a ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ yɛrɛkuleku ye n'a hami bɛ e cɛ min na ou bien a hami bɛ e muso min na bamanan kɔkɔ fitinin dɔ ta dɔrɔn i k'i hami jira a la k'a kɛ ji la c'est à dire ko min bɛ ne ni muso cɛ gɛlɛya ko min bɛ ne n'a cɛ ne bɛ fɛ ka kuma a fɛ an ka se ka gɛlɛya in b'an ni ɲɔgɔn cɛ i b'i hami da ji in kan
k'a bila ni kɔgɔ in yɛlɛla dɔrɔn t'a bɔ kɔgɔ sanfɛ k'i muso sigi a bɛ kuma ka sɔrɔ a tɛ kɛ ni kɛlɛ dusukasi ko o ko bɛ yen hali n'a bɛ kasi a bɛ tila k'i lamɛn ka ko t'i ta la o ye kelen ou bien a dimina ɲɔgɔn kɔrɔ situlu dɔ ta cɛ fara muso kan bɛɛ bɛ se ka nin kɛ i bɛ situlu nin ta i b'a ta k'a gɛrɛ i da kɔrɔ tu bisimila ye sisan fa sala sisan ba sala sisan yɛrɛ sala a ye taa fɔ karisa ɲɛna n'a ma sɔn ne ka nin ko masina ma a fa ka sa a ba ka sa ni cɛ bɛ fɛ k'a kɛ muso la i b'a fɔ siɲɛ naani n'i bɛ fɛ k'a kɛ cɛ la siɲɛ saba i k'a mun i tɛgɛ la i k'i jija i k'i tɛgɛ da a yɔrɔ dɔ la fini to yɔrɔ min na a mana kɛ dimi o dimi e n'a cɛla la o don kɔnɔ o dimi bɛ ban n m'a fɔ n ko kɛlɛyɔrɔ tɛna dɛ nko ko kɔni dimi bɛ ban a bɛ bɛn o kan parce que kuma dɔ de don dusukun dimi na foyer kɔnɔ baarakɛɲɔgɔnya kɔnɔ ka se ka a bɛɛ kelen ma o de don n tɛ k'a fɔ k'i bɛ baga mɔgɔ ma ko ka waliden minɛ n'a ye ou bien ka walicɛ minɛ n'a ye n m'o fɔ dɛ n ko dimi de kɔnɔna na parce que ni bɛ kuma fɔ maliyɛn ɲɛna fo k'a farabasiya parce que o baara ninnu olu ye gundo ye an t'an da don olu bɛɛ la bon toujours an bɛna gɛrɛsɛgɛ jiri la bon mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni gɛrɛsɛgɛ ɲagami b'i la jilanko ko den fila ani saba den fila cɛ bɛ se k'a kɛ cogo min na muso b'a kɛ ale kɔni jiri ye koko saba de ye koko saba ye mun ye parce que saba kɔrɔ min b'a la e ni dɔ bɛ se ka bɛn ko dɔ kan a tigi bɛ se ka den la nka a bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini kɛ e kɔfɛ sisan n'o bɛɛ n'a jugula mɔgɔ ye u bɛ se k'i mankutu jugu f'a ɲɛna i b'a ye bɛnkan a bɛna tiɲɛ ani ɲɔgɔn cɛ parce que jiri in koko saba de ye nin ye n'i y'o kɛ sisan i bɛ taa fili sira kunbɛnyɔrɔ la sira mun bɛ fara dɔrɔn t'a bila yen a ka ca ala fɛ n'i y'o kɛ gɛrɛsɛgɛ ko dimi o dimi na ala bɛna sɔrɔ dɔ d'i ma mun ye wulibali ye o kɔnɔna na fayida laban an bɛn'o di di de kan o de kama n bala k'o fɔ denbayatigi fɛn o fɛn mɔgɔ ɲina fɛn o fɛn di dɔɔni maralen ka k'i bolo ne bɛ n'i da di fitinin ta n'i bolo fitinin ye k'a gɛrɛ i da kɔrɔ i bɛ se kulu wala o la i jija i k'o siɲɛ saba kala la i k'a mugan n'i ka hɛrɛ n'i tɛ se o la turabuden dɔ bɛ yen ko adama n'o ye gɛrɛsɛgɛ den ye ale ye kuru 7 de ye i jija i ka fɛnnin dɔ ta k'a sudi na i ka adama den 7 sɛbɛn i tɛgɛ kɔnɔ adama yɛrɛ bɛ ci cogo di i bɛ kelen kɛ ka fila sigiyɔrɔma 7 de kɛ bon n'i bɛ ale nɛmu i t'a nɛmu ni dɔrɔn ta ye i b'a fɔ ne ni n balimaw parce que toujours ala ye balimaya bonya nin ka kɛ ne ni n balimaw ka hɛrɛ sɔrɔli ye ne ka se ka sɔrɔ mun b'a to ne bɛ se ka hinɛ ni n balimaw na i b'i nɛ de kɛ ka di nɛmu cɛ o cɛ muso o muso n'i dumin'o kan tile tɛ bɔ k'a bɛn fiyewu k'ala tɛ fɛn dɔ d'i ma min b'i malo sutura an bɛ bɛɛ k'o fɛn damadamaninw di adamadenw kan a k'a sɔgɔlen to page kan ni ɲininkali bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo numéro bɛ yen nɔ i bɛ se ka ɲininkali kɛ i bɛ jaabi hɔrɔnya kɔnɔ bon n'i ma da ko mun fana na an ɲininka n'an ko k'an bɛ se ka ko o ko kɛ n'ala sɔnna a ma i bɛ nɔya a la o kɔnɔna na an bɛ bɔ halisa an n'an ka patron n'an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛna bɔ an bɛna an ka baarakɛ fɛn dɔ présenter mɔgɔw ka se ka walawalali faamuya a la o kɔnɔna na toujours an bɛna o fɛn daminɛ ni kabako savon de ni mɔgɔw b'a dɔn mali kɔnɔ mali kɔ kan o safunɛ tɛ dɔwɛrɛ ye ale ye siritigɛlan de ye parce que adamaden siri bɛ mun kɛ mɔgɔ la hali jugu tɛ se k'a k'i la parce que adamadenya siri ka jugu ni siri jugu yɛrɛ b'i ka yɛrɛ hali ni mɔgɔ y'i wele rendez-vous la i tɛ se ka taa kɛ ni siri jugu b'i ka mɔgɔ min bɛna ɲi i ma a ka kuma bɛ digi i la parce que safunɛ nafa caman de b'a la kunnafɛn ko fana dɔɔni baara b'a kɔnɔna na parce que kunnafɛn mɔgɔ caman ka société tiɲɛ ka sɔrɔ mɔgɔw t'a dɔn kunnafɛn bɛɛ tɛ bɔ ka bɛn bana ye a bɛɛ tɛ kuleli ye quoi parce que adamadenya n y'o de fɔ adamadenya sigilen don 4 de kan ji tasuma fiɲɛ bɔgɔ n'o ye dolo donni ye bon i mana kɛ ninnu fɛn o fɛn ye sisan a bɛɛ n'a kunnafɛn de don parce que toujours n y'o de fɔ n ko adamaden bɛ da ala fɛ fɛn fila de bɛ da ala fɛ ka fara i kan i kunna mɛlɛkɛ o ye jurumu ni baraji ye bon i kunnafɛn ale de bɛ ka diɲɛ ɲɛ i bolo ale de b'a tiɲɛ i bolo o ye ala ka yamaruya ye parce que ale yɛrɛ mago bɛ fɛn dɔ de la e fɛ jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na mun bɛ se k'ale wasa a sigiyɔrɔ la o de kama ale fana bɛ se ka sababu dɔ fana d'e ma tuguni e mago bɛ sababu mun na parce que an mago bɛ wari ni tɔgɔ ni jama de la olu mago t'o la bon olu b'o sababu de di i ma i ka ko kɔnɔ n'i y'a ye an bɛ kuma kan an y'an ta ɲɛɲini k'a kɛ parce que mali kɔnɔ mali kɔ kan ka adamaden furakɛ coup de téléphone na ne m'a fɔ a mɔgɔ tɛ nka a mɔgɔ ka dɔgɔ ala o se b'a di ne ma ni mun ye n ka ko ɲɛɲini ani n ka majigin toujours mɔgɔw ka video nin ta kuma mun fɔ kana kɛ ne kama a k'i ka mɔgɔ kama bon an ma fɛn fɛn langari ou bien an ma fɛn fɛn kɛ mɔgɔ ye an tɛ don k'a fɔ safinɛ in dilanlen don ni dɔnni 5 de ye turabu dɔnni b'a kɔnɔ kilisi b'a kɔnɔ laturu b'a kɔnɔ ka fara a sarakati kan i yɛrɛ de b'a ta n'i ka mɔgɔ ɲɛ jumɛn de don mɔgɔ ɲɛ 5 i b'o de fɔ a la n'i y'o fɔ a la n'ala ni kira sɔnna a ma i b'i ko fɔ ka taa ban i ye mɔgɔ 5 mun fɔ an ye la
n'a bɛ kɛ n'a tɛ kɛ e yɛrɛ de b'o dɔn bon an kɔni bɛna patron fana labɛn ni ɲininkali min b'a bolo safinɛ ko in na a bɛ se k'o ɲininkali kɛ an b'a jaabi n'Ala sɔnna ma. I bɛ magoɲɛ duuru i b'o fɔ cogo di safinɛ la. Bon magoɲɛ duuru ye jumɛn de ye société kɔnɔ hami bɛ yen gami bɛ yen baarako dɔ de bɛ yen la ou bien i ka terrain ko dɔ ɲagaminen don ou bien taama sira ko dɔ bɛ yen i b'a fɔ mɔgɔ sigiyɔrɔma duuru i b'o de fɔ magoɲɛ duuru de bɛ ne na ala boloŋani ye duuru ye seli farida duuru ye diɲɛ kɔlɔn fana ye kɔlɔn duuru ye ne bɛ fɛ i ka ne mago ɲɛ ni safinɛ lahɔrɔma ni a barika ani dɔnni ɲɛda bonyani ye i b'i ko a la bon yanni ka tila i ye mago mun fɔ n'a bɛ dilan n'a tɛ dilan e yɛrɛ de b'o dɔn n'Ala sɔnna ma parce que diɲɛ sigilen don duuru de kan boloŋani ye duuru ye mun y'a to n'i ye bolo don dumuni na a bɛ kumu parce que bolo yɛrɛ dilanlen don ni Alahu de n'i ye bolo kɛ ta dɔrɔn a bɛ Alahu de di bon don n'a nataw la an bɛna don nafa kɔnɔ bon diɲɛ fana kɔlɔn duuru de bɛ yen kɔlɔn duuru in na ni kɔlɔn ɲɛ saba tiɲɛna ou bien naani dɔrɔn i b'a ye i bɛ kɛ maafɛmaa de ye bon ninnu bɛɛ bonda ye don n'a nataw la an bɛ don o la ala fana ye seli farida kɛ duuru ye bon duuru kɔrɔba de b'a la o de kama safinɛ in dilanlen don ni haminako duuru ye n'i y'a k'o kɛcogo la a ka ca ala fɛ e mago b'i ka bonya ani ka kɔrɔta mun na i bɛ n'o sɔrɔ bon kɔfɛ n'Ala sɔnna ma an bɛna don an ka fɛn dɔ de kɔnɔ n'o ye jalafara baaralen ye n'an b'a fɔ ale ma ko juguya nasi parce que an ka yaalaw kɔnɔna na ani an ka sigiw kɔnɔna na an y'a ye mɔgɔninfinw man di ɲɔgɔn ye k'a sababu kɛ hasidiya ye ni tile dun bɔla ka ban bolo tɛ se k'a kunbɛn bon toujours nin baarafɛn nin n balimakɛ n balimamuso n'i ma di yɛrɛ la ka n'a ta ne tɛ i bolo bɛ k'i kala ye parce que n'i y'ale kɛ de i b'a ye parce que ale ye juguya nasi de ye a dilanlen don ni jalafara de ye a n'a baarafɛnw n'i y'a ta sisan i bɛ kɔgɔ ni sukaro de k'a la adamadenw ma ba kɔgɔ la cogo min na o ma ba sukaro la cogo min na o tɛ ba i ka kɛta ma wa ala b'i kisi ka bɔ adamadenw ka kɛta juguya ma parce que dabali bɛ mɔgɔ sɔrɔ fɛn saba de la parce que adamadenya n y'o de fɔ a sigilen don naani mun kan n'i ye bɔgɔso den ye n'i taara don dɔ ka baara jugu ɲɔgɔn na bɔgɔ la i b'a ye e b'a tɔɔrɔ sɔrɔ ka sɔrɔ a ma wuli kama bon o de kama i b'a ye bi in na filɛli kɔnɔna na mɔgɔw kɛlen ka ɲɔgɔn ka du ci n'i ye bɔgɔso den n'i donna bɔgɔ la ko dabali kelen don a la i b'a ye i bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ a la bon juguya nasi bɛ se k'o b'i ka ko kɔnɔ bon kunnafɛnko de b'i ka ko kɔnɔna na n'a bɛɛ la kɛ lebu jiri la parce que olu bɛna mɔgɔ ma ni nacogo saba de k'i ka baara tiɲɛ ou bien k'i ngara k'i bila ko la komi i ye lebula ko ye a b'o b'i la n'i ye kɔgɔ ni sukaro k'a la a kɛcogo b'a la i b'a ko 7 de i b'a bɛn 7 ma ji min b'i sanango dɔrɔn i bɛ dɔɔnin k'a la dɔgɔkun ye tile 7 ye 7 fana kɔrɔ dɔ de b'o la don n'a nataw la an bɛ n'o de fɔ n'i ye nin kɛ dɔrɔn kana taa mɔgɔ juguya kana siran mɔgɔ ka juguya ɲɛ bon nin kɔni kɛlen kɔfɛ n'e taara k'e bɛ taa mɔgɔ juguya i bɛ baara min k'a tigi la a sigiyɔrɔma 2 bɛ segin ma o de kama ne ko n'i ŋaniya ma ye dɔrɔn juguya nasi i b'ale to yen ale kɔni o baara min b'an bolo n'a bɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan an ka baarafɛnw na an ye minnu kɛ ka tiɲɛ y'a la ni mɔgɔ min fana b'ale fɛ numéro contact bɛ yen i mana kɛ diɲɛ dugu o dugu la ni mɔgɔw b'a la i ka wasa kɔnɔna na bonya kɔnɔna na i b'a sɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔ fana ni ɲininkali dɔ b'a la juguya nasi na a bɛ se k'o question kɛ salamaleykum bon kɔfɛ halisa an bɛna an ka poteau gundo la parce que bi in na furu tɛ taa ni damu tɛ parce que bi in na société cayalen don an balimamusow tɔgɔ tiɲɛlen don ka sɔrɔ ko dogolen dɔ de bɛ soju la minnu tɛ se ka ɲɛfɔ parce que bi in na cɛ ko bana kɛlen don problème min ye a bɛɛ tɛ juguya ye dɔw ta ye kamanagan ye dɔw ta ye u b'o sigi fɛn kalamaw na ninnu bɛɛ bɛ adamaden fanga ban bon dɔw ta ye tungako ye toujours an balimamusow de bɛ se ka cɛw dɛmɛ o la cɛ ka fa ye mun ye société kɔnɔ n'a bɛ ban a suda la kana sin k'a bala la parce que ni ko balala muso la muso bɛ se k'o ɲɛnabɔ n'a balila cɛ la a bɛna kɛ jigilatigɛ de ye bon dusukasi dɔw bɛ yen n'a ye mɔgɔ sɔrɔ i b'a ye a bɛ dɔ b'i fanga na o de kama an ye nin de dilan poteau gundo don a bɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan ni cɛ min bɛ yen nɔ k'i ka teli n'o ko dunukɔrɔnin sabarajuru sira fɛ ale i b'ale de ɲini cɛ bɛ se k'a san ka di muso ma i yɛrɛ bɛ se k'a san i yɛrɛ i y'a faamu i b'a kɛ naji de la sogo naji ou bien jɛgɛ naji ou bien i b'a jala mugan a ka ca ala fɛ i mana teliya cogo cogo kɔni ka se miniti 15 20 ninnu ma i bɛ se k'o kɛ i ka société kɔnɔ ka sɔrɔ i ni muso ma bila ɲɔgɔn na ala sɔnna ma poteau gundo de toujours a baara de bɛ sen na mɔgɔw b'a dɔn ka baara kɔnɔna na an bɛ bɔ k'o de présenter ni mɔgɔ min y'o fana ta ala ka barika don a la i ka ɲinifɛn kan bon ani tulu de don tulu min fana de bɛ yen toujours ne ka dɔnni sigilen don
fɛn dɔ de kan ni mɔgɔ ko fɛn min tɛ se ka kɛ ni lamini dɔw b'a recherche kɛ k'a ɲɛɲini k'a dɔn n'i y'a dɔn waati min na an bɛ sɔrɔ k'a baara kɛ bon o kɛra mun gindo ti dɔ wɛrɛ ale fana ye situlu dilanlen de mɔgɔ mun bɛ yen nɔ sabara juru sira fɛ n'i ka dɔgɔ ni i ka surun i ka misɛn ale bɛ se k'i wasalaya la i bɛ se k'i ka baara kɛ i ka société kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ i ni muso ka mago sa ye o fɛnden fila de b'an bolo an ka baara kɔnɔna na an bɛ bɔla ka mun présenter mɔgɔw la nin bɛɛ ye furu ɲɛtaakun ye ka se ka muso kisi kulonkɛ ma i yɛrɛbakun kɔnɔna na an bɛ bɔ k'o de fɛngɛw fɔ mɔgɔw ɲɛna n'o y'a sɔrɔ question dɔ bɛ ɲɛmɔgɔ bolo a ko fana na an bɛ se ka tɛmɛ bon kɔnɔna na toujours baara dɔ donna an ka baara kɔnɔ sisan o ye sɛbɛnden n'a dilanlen don ni waraba sɔnni ye ni ma fili kɔni maakɔrɔbaw ni abonnés minnu kɔni bɛ burusi kɔnɔnaw kɛ o kan ka waraba sɔnni dɔn bon sɛbɛnden an b'a dilan kojugu kama nka bi bi in na jigilatigɛw de cayalen don mɔgɔw bolo i yɛrɛ ka mɔgɔ lajalen de bɛ bila i la kelen ou bien a ka di i ni mɔgɔ min ka taama waati min na i bɛ da la waati min na o bɛ kɛ e janfa waati de y'a fɛ parce que bi bi in na bɛɛ ko ko maa ko man ɲi parce que fɛn bɛɛ bɛ ala ka latigɛ bolo nka adamaden i jija i ka ko dɔ k'i yɛrɛ ye mun b'i kisi ka bɔ adamadenw tɔɔrɔ ma waraba sɔnni n'i y'a sɔrɔ i tɛgɛ la i y'a faamu i ka tɔɔrɔ ko janfa ko n'a bɛ i ka bolo kan sokɔnɔna ko la baarakɛyɔrɔ ko la dugutaa siraw kan i b'i ka janfa bɛɛ de hami fɔ a la i b'a kɛ k'a bila i ka marayɔrɔ la a ka ca ala fɛ ni mɔgɔ mɔgɔ k'a bɛ kojugu ta k'i sɛgɛrɛ waraba kɔngɔtɔ bɛ adamaden sɔrɔ cogo min na ou bien n'a ye sogo sɔrɔ cogo min na u bɛ jogi cogo min na dɛ a tigilamɔgɔ b'a ye ale tun bɛ fɛ ka fɛn min k'e la i b'o ɲɔgɔnna fila de k'a la n'a dun ma sabali a yɛrɛ bolo bɛ k'a sata ye parce que o bɔlen don yɛrɛ tangana jate dɔ de fɛ parce que bolola baki ko ou bien ka fɛngɛ siri cɛ la a ka gɛlɛn mɔgɔ dɔw ma parce que baara ninnu n'a ye fɛn fɛn bɔ i b'a sɔrɔ an b'a bɔ fo sigiyɔrɔma 3 n tɛ n ka bagan kun 3 mɔgɔw b'o dɔn bon n'i y'ale sɛbɛnden jate dɔ de mun dilanla waraba sɔnni na i b'a kɛ n'i ka mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ minnu bɛna kɛ lebuko ni dimiko ye mɔgɔ wɛrɛ fɛ i b'o de hami d'a kan k'a bila o kɔni kɔnɔna na i b'i ka baara kɛ tranquille kana fɛngɛ fɛn o fɛn bɛ yen nɔ i ka sɔrɔ ko la n'o ma kɛ dɔrɔn ala m'o latigɛ bon hali mɔgɔ bɛ layiru ta ye n'o t'a dafa n'ala sɔnna mɔgɔ mana layiru ta ye i ka ɲini fɛn na n'ala sɔnna ma a b'a d'i ma a yɛrɛ semako tɛ an y'o sɛbɛnni de créer parce que diɲɛlatigɛ la ni mɔgɔ b'a la ka taa cogo min na fɛn bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ an b'o de ɲɛɲini an ka baara kɔnɔ ka se ka adamadenw dɛmɛ parce que mɔgɔ tɛ se ka dɔnni sara dɔnni sara bɛ bɔ dɔnni tigi yɛrɛ mɔgɔ min ye vidéo publier ani mɔgɔ min b'a la k'a fɔ n'i y'a kɛ ka sɔrɔ a la i ka dugawu k'o ye parce que dugawu de ka bon ni fɛn bɛɛ n'i kɛra waritigi ye n'ala sɔnna ma ni dugawu t'i kɔ a bɛ bin n'i kɛra dɔnnibaaw bɛ cogo baara o baara n'i b'a la n'i m'a ni barika ni dugawu sɔrɔ i ta bɛ kɛ bilikanboli ye ala k'an kisi o ma sɛbɛnden di an y'o de présenter mɔgɔw la mɔgɔw ka se k'a dɔn k'a fɔ a bɛ mɔgɔ min ɲɛ n'ala ni kira sɔnna ma o ye sɛbɛnden bon sɛbɛnden filanan ye ale tɛ dɔwɛrɛ ye toujours n y'o de fɔ bamananjiya de cayalen don mɔgɔw ka ko kɔnɔ n'a fɔra k'i ka wari ɲini k'a bila don kelen n'a da parce que mɔgɔw bɛ ɲaga mɔgɔw la waritigi man ca wari kalifa b'ale ka ca danaya n'o ye relation ye mɔgɔw bɛ da i la ka fɛn dɔ de d'i ma i b'i ka buruburu sɔrɔ a la k'olu ta di ko don kelen dɔ ka taa i ka wari kari ou bien k'i jɔ ka ntarakili k'i la fɛn na fɛn min bɛ yen n'i ta t'a la bon n'o dun kɛra o lebulako de ye sɛbɛnden fana de dilanla k'i kisi bɛnkanni jugu ma k'i kisi zon ka tɔɔrɔli ma ale kɔni n'i y'a sɔrɔ n'a ka di i b'a bila i ka mobili kɔnɔ n'a ka di i b'a bila i ka baarayɔrɔ la n'a ka di i b'a bila i ka du kɔnɔ n'ala sɔnna ma n'i y'a bila du kɔnɔ n'o hamina ye o y'o confirmelen ala b'i ka du tanga ka bɔ bɛnkanni jugu ni tɔɔrɔ jugu ma bon o kama an y'o sɛbɛnden fana de créer o bɛ baara kɔnɔ a bɛ waati bɔ ka taa ni ka segin ko ka mɔgɔw ka se k'a nafa ye ale y'o de ye i b'i ka hami de fɔ a la n'i ka tɔɔrɔ ko ani sonyani jugu min bɛ k'i ka so kɔnɔ jigilatigɛ ko min bɛ n'i sɔrɔ i yɛrɛ bolo fɔ ani walifɛn minnu maralen b'i bolo ala k'olu ban a ka ca ala fɛ i donnen jibirila kama kɔrɔ ka bɔ walejugukɛlaw tɔɔrɔ ma o sɛbɛnden fana o b'an ka baara kɔnɔ ni mɔgɔ min mago b'a la mali kɔnɔ mali kɔ kan n'ala sɔnna ma a sɔrɔli a man gɛlɛn parce que an ka depo dayɛlɛlen don dugu 10 ani kɔ de la bi n'ala ka se b'a ye ani mɔgɔw ka danaya toujours an bɛ danaya minɛn de kɔnɔ o sɛbɛnden fana an y'o de présenter a la ni ɲɛmɔgɔ fana bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ sɛbɛnden kan n'ala sɔnna ma an b'a lamɛn an b'a jaabi.
n'i ye sɛbɛnden bila so kɔnɔ a bɛ se ka don ka sonyɛli kɛ. N'i y'a bila so kɔnɔ o so kɔnɔna kɔni o ye sonyɛli bannen n'i y'a bila bitigi kɔnɔ o bɛ ten parce que dɔw fana i ka mobili jɔlen o bɛ se ka sukɔsu da la k'i ka vitiri jigin ka fɛn dɔw ta i mana bila yɔrɔ o yɔrɔ la kɔni o ye sonyɛli ko kɔni bannen tali kɔni ti kɛ o yɔrɔ kɔnɔ bilen n'ala sɔnna a ma sɛbɛnden dilannen don o de kan parce que a dilanni bi a y'a di mɔgɔ ma tɔɔrɔko minnu bɛ yen o ye bonyamaseg'o di nka ka bonyamaseg'u video bien ka audio bila an fɛ o yɛrɛ jira dɔnni ma se yɛrɛ jira ma i ye mun ye n'i y'i don a bɛ dɔn sɛbɛnden kɔni an y'a dilan o de kama ale de bɛ kɛ ka sonyɛli ban adamaden ka ko kɔnɔna na o sɛbɛnden fana o fana bɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan ni mɔgɔ min mago b'a la n'ala sɔnna a ma n'i y'an wele an ka contact la a bɛna d'i ma sɔgɔma min bɛ yen nɔ n'a tɛna kɛ diɲɛ wuli ko ye ko toujours gogoro ko nin an bɛ segin o kuma kan parce que gogoro ma daba dɔwɛrɛ kama adamaden de dɛmɛni kan parce que dɔ ni ɲɛji de bɛ don i kan juruko la n ka balo bannen don sojuru bɛnna malo to don e yɛrɛ b'a jateminɛ adamadenw an bɛɛ de ye kelen ye i y'a faamu dima ye dima ye nka juru ye juru de ye u mana juru ta fana u bɛ ban ka juru sara dɔw yɛrɛ bɛ t'i ɲɛɲini yɛrɛ k'i ka ɲinɛ a kɔ gogoro de bɛ n'o de ban adamadenw ka société la i y'a faamu parce que ale ye fɛn min bɛ yen n'i bɛ se ka jigiya sɔrɔ n'a ye parce que i mana mɔgɔ gogoro n'a ye i ka laɲini kama a bɛ kɛ de parce que n y'o de fɔ n ko dɔnni filɛ peut-être t'a la a bɛ b'a fɔ ampoule ɲuman ni contact ɲuman ni courant kɔni bɛ yen n'i y'a piqué de i b'a ye gogoro nin n'i y'a ta n'ala ni kira sɔnna a ma i ka juru de bɛ mɔgɔ la i b'a tɔgɔ fɔ a pilisikan bɛ f'i ɲɛna i b'a gogoro n'a ye k'a bila i b'a tigi wele n'ala sɔnna a ma n'a bɛ kɛ n'a ti kɛ n'i ka juru n'a bɛ sara i b'o dɔn parce que n'i y'a wele polisiso la o bɛɛ ye kuma wɛrɛ n'i ye kuma jugu f'a ma parce que diɲɛ filɛ ale ni ale retour de don dɔw ta ye gɛlɛya nka dɔw ta ye bamanjiya minnu ta ye bamanjiya ye ko b'o de mɔ n'ala sɔnna a ma n'i ye gogoro kɔni ko kama o de don o bɛ yen baarakɛ ɲɔgɔn dɔ bɛ yen ou bien sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen curunko dɔ bɛ ni lebuko dɔ bɛ n'i sɔrɔ i yɛrɛ ye mɔgɔ min bɛ yen n'i tɛ bamanji ye i bɛ se ka gogoro da i balima ou bien i sigiɲɔgɔn i terilaka dɔ kama i ka mɔgɔ ɲɛ kama parce que n'i sikalen don a la ko n'i nana a fɔ a ɲɛna a tɛ sɔn k'a di parce que dɔw ka wari bɔli man nɔgɔn i bɛ se ka gogoro da dasirilan de don a bɛ mɔgɔ caman fana ɲɛ minnu tɛ nin ye nka bi bɛ na nin ko fila de ka gɛlɛn diɲɛlatigɛ la parce que n'an taara ta ni ninnu ma bɔ société kɔnɔ a bɛ kɛ sababu yɛrɛ ɲuman kɛlen bɛ gɛlɛya adamadenw ma o fɛn damadamani de kun don an bɛ se ka mun présenter mɔgɔw la n'o y'a sɔrɔ ɲininkali bɛ ɲɛmɔgɔ bolo n'ala sɔnna a ma émission kɔni a selen don a ban yɔrɔ ma salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Na kuma ma nɔgɔn dɛ.